أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه من تبع خطوتهم وأحسن عمله، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي تمانين الله سبحانه وتعالى في كبو الشيطان ما علمي فرلا كرولندو أما سيزين الله سبحانه وتعالى تغبر كاليني نيني ما لابولين تجدو الكياما نما كرنكرلين تجي علي أمي على تنو بي الله سبحانه وتعالى أمي بركة علي masata alaminye kene ya kalfa ana kaseka ambla angaleka dine ka unyefo adama donye kisi aninema ani barka obe an kuntigika noye muhammadi anaka sodunkew anaka sahabaw ani mu'minun tugura tasrain noka ni baranyuma wolu keliye foka tase dugukolo melekelima o kofe alaka jon amba foni islamia foliye ode salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa lada kola inshallah Karabenta TV ale sanfɛ inshallah no ye funankɛnu olu tɔgɔla kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlenye min sigira aw ye Karabenta TV ale sanfɛ. Aywa ni an dontola ye a kɔnɔna la ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jɛ ye san'an ka don an bɛ dugawu kɛ an ka banbagatɔw ye. Dugawu tɛmɛnen kɔfɛ inshallah an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana in suma ka basigi ka hɛrɛ k'o caya o kɔfɛ an ka funankɛnu ala k'u gila ka di an ma ya rabbal alamin. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka banbagatɔw ala ka hinɛ u la ka yafu ma k'u dayɔrɔw nɛɛma inshallah. An ka bi émission an b'o kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka banbagatɔ ma n'o ye an yɛrɛ karamɔgɔ ye n'o ye al ustaz Omar Jabi ni bɛɛ b'a dɔn ko baro Jabi. An bɛ bita in kɛrɛn tasibila in kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ale ma inshallah. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin Marakalaka bɛɛ lajɛlen ma. Marakalakaden bɛ diɲɛ fan o fan u bɛɛ ka foli bɛ kɛnɛ kan ala ka Marakaladenw ala k'u kɛ mɔgɔ barikalenw ye inshallah. Ayiwa an ka bi kuma a bɛna boli min kan toujours o ye funankɛnu ka kibaruya de ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen na an tun jɔra yɔrɔ min na inshallah o de ye funankɛnu alakira sallallahu alaihi wasallam n'a kumana aywa funankɛnin fɛ ko a ka dumuni kɛ n'a a kɔrɔla a ka ala tɔgɔ fɔ n'a bɛ dumuni kɛ a ka a kɔrɔla a k'o dun a ka dun n'a kini bolo ye. O ye ladamu ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma. Ni an nana denmisɛnninw na kabiri silamɛya daminɛ na فهذا الصديق رضي الله عنه لم يتجاوز 38 من عمره. سيدنا أبو بكر رضي الله عنه نبباد صديق الأمة نمان توي تشيتيدو عليه عبد إسلامية بين الدومين وياسر سام بسبب نقولون فلاول ما سام بسبب أنشيكين أبولا عمر بن الخطاب عليه فنا واتي أمتمه سام مغا أنقولون فلانكا عثمان بن عفان واتي أفنا به سام بسبب أننانين دلا علي ومتم سانتا ونيغونكا كذلك بقية 10 المبشرون بالجنة. ala kira mata minnu la nisɔndiya ni aljinɛ doni ye o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ nin cogoya in na. Ibadallah o kɛra jamakulu de ye kabiri kira ka sahabaw la kanu shababan funankɛninw de don kama alayhimuddin diinɛ jɔra ni olu de wa hamalu ala aktafihim olu de ye diinɛ doni o kamango na fo ala nana o kɔrɔta Allah subhanahu wa ta'ala a y'o dɛmɛ o n'a ɲɔgɔn caman funankɛninw olu cɛ la. Ibadallah silamɛya daminɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ taa Arkam bin Abil Arkam a tun bɛ taa ale de ka so ani sahaba ninnu u bɛ taa diinɛ kuma fɔ yen nɔ. O y'a sɔrɔ u bɛ dogo de k'a kuma fɔ Arkam bin Abil Arkam laala n'a janyana n'a si cayara o don tilema a bɛ kɛ san 20 o ɲɔgɔn de ye. Ibadallah ala ka jɔn. E ka Musa bin Umair e k'ale lajɛ awwalu safir fil islam ale de premier ambassadeur en islam funankɛnin de don. Ibadallah Musa bin Umair ka ɲɛnamaya fɛnba b'a kɔnɔ. Ibadallah an b'a fɔ funankɛninw ye a k'a lamɛn. Musa bin Umair a donnen silamɛya la a ba o ɲɔgɔn waritigi tun tɛ Maka o don tile a fa fana seba tun bɛ a fa ye nka Musa bin Umair a bana fa la a bana ba la
katugu Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ nɔfɛ tiɲɛ a tugura tiɲɛ de kɔ o de ye silamɛya ye a tugura tiɲɛ de nɔ kan Mus'ab bin Umair ni tiɲɛ ye mɔgɔ lakanda foyi tɛ se k'i bɔ a kan Mus'ab bin Umair kɛra ten de a fa ye fɛn bɛɛ tigɛ a la a ba ye fɛn bɛɛ tigɛ a la hali finiw olu bɛɛ commencera ka tigɛ a la Mus'ab bin Umair ye golo de kan tigɛ golo kɛnɛ ka golo don yɔrɔ bɔ a la ka a kɛ fini ye ka don a kan na n'a bɛna a jalen kasa don dɔ la natɔ la sahabaw yɛlɛla a la duloki golo jalan b'a la ka min kɛ nka o don kira kasira sallallahu alaihi wa sallam ka d'a kan a ye a fa to ye k'a ba to ye ka hɛrɛ bɛɛ to ye ka ɲɛsin ala ma funankɛni ale bi e bɛ miiri la ko ni ne taara diinɛ la ko ba bɛ mɔbili bɔsi ne na ba bɛ moto minɛ ne na o to yen nɔ taa Allah subhanahu wa ta'ala nɔfɛ i ka tugu ala kɔ ala ye bɔda bɛ o de la o de ye bɔda ye ni funankɛni dɔw ye alakira ka waati sallallahu alaihi wa sallam a minɛna ka bɔ Sulaiman Malik al-Huwaisi a minɛna al-Huwairis a minɛna ka bɔ ale de la qala atina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa nahnu shababa mutaqaribun a ko don dɔ la an nana kira fɛ sallallahu alaihi wa sallam kisi ni nɛɛma bɛ alakira ye a y'a sɔrɔ an ye funankɛniw ye an siw ka surun ɲɔgɔn na فقمنا عنده 20 ليلة أن يكل تاندك على كراك سو وكان رسول صلى الله عليه وسلم رحيما رفيقا على كراك يوم أدهنا أكن نغنفنا فظن أن قد اشتقنا أهلنا على كراك ريا جاتي ففتشنا أنغا سمغو ونجبي أنا فسألنا أمن تركنا من أهلنا يعني نغنيكو أو ترك جون دتو أو كسوف أخبرناه أن يفعل فقال كراكو أما ارجعوا إلى أهليكم أي سيغا كتاسو فأقيموا فيهم أكتاتو سمغو تلا كسلنو يفنا وعلموهم ومروهم أي ولدنيا سلاميالا أكو يامريان سلاميا باراو كلي وصلوا كذا في حين كذا نسل وقتي أيو سلي aye ni selin ke ka ben wagati ma inafo ay sel fana seli ka ben wagati ma aka lagansara seli ka ben wagati ma aka fitri seli ka ben wagati ma aka safo seli ka ben ni wagati ma fa iza hadara salat ni sel wagati sira falyu'azzin lakum ahadukum doka ke misri wallahi aw chala waliya ummakum akbarakum ma min ka korone aw beye o ka selini aw ye inafo ye almamiya sharti me anto kono bi kas funankenu olu kon takera mankani kele misru kono almamiya nɔfɛ jɔyɔrɔ ɲini nɔfɛ ka sɔrɔ la afaw bɛ yen minnu kalannen don o bɛ se ka kɛ alimami ye kandumaniya dɔrɔn ka sɔrɔ la e ma kalan e tɛ foyi dɔn walima a nana Bukhari ka lakali la ko Ala kira ko sallu kama ra'aytumuni usalli n'aw taara ka somɔgɔw fɛ yen nɔ a ye seli n'u ye i n'a fɔ aw ye ne ka seli cogo min na aw ɲɛfɛ tan dɛ n'aw yɛrɛ taara so aw ka seli ten روى الإمام أحمد في مسندي إمام أحمد اللكالي أكا مسندولا أن أنس رضي الله عنه أيام نكبو أنس ما ألك جنكبو ما قال أكو كان شباب من الأنصار 70 رجلا كو فنانغانين دو كنكرا الأنصار كو تشيلا نوي مدينة كوي مغو بيولون فلانتون دو يقال لهم قراء ولو تنية كالانكلاو دي كانوا يكونون في المسجد وتنبكي كراكا مصر كونو وتتا يروشي مدينة مصر وبي انو وبي سالي وبي كالانكي وسمغو فنابادو كافوكو نونو فلنية وبي مصر كونو دي مصر كونو مغو فنابو جاتي انافو اولوه مصر سمغو دي حتى إذا كان في وجه صبح كوني سوغو مداسرا وبيجيني كجيمي وبتالوغو نيني وبتاجيدوني وبلوغو نيني ورنو بو يربالوني أيه عباد الله donc فهكذا أولو منو فلني على كراكوما أي سلي أكاسو كونو عباد أي سلي نوغاتي نمونا نقصين نبوراتا فبعث النبي جميعا فأصيبوا يوما بئر مؤنة على كراو بيتشي دون دولا وترى بئر فدعا النبي على كراو ويلك على قتلتهم 15 يوما فغلي كان كليتان اندورو نيوان في صلاة الغداة وكا سوغما سيلي دولا
donc bimana aba fe ka mun fo ya no ka fo ni funankɛni minnu filɛ nin ye n'u tun bɛ yen nɔ mɔgɔ 70 o tun bɛ kira ka misiri kɔnɔ de baara foyi t'u la alabato ani ka kalan kɛ bon n'i y'a lajɛ bi anw ka funankɛni n'i y'u lajɛ bi i b'a sɔrɔ la ni seulement u tɛ kalan kɛ u bannen don kalan ma k'u sigi k'u bolo da u sen kan alhamdulillah funankɛniw commencera sa u bɛ kana seli la dɔɔni nka selibali de ka ca bi ka tɛmɛ selikɛla kan o kɔfɛ an bɛ funankɛni min tugu a la o ye Usama bun Zaid bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn a fa n'o ye Zaid ibn al-Haris a nana kira fɛ yen nɔ Zaid nana kira fɛ a funankɛni nama de a ye den min sɔrɔ o ye Usama ye ale de y'a fɔ alakira hadisul ifki la an yusallima qadat al-jaysh zahiban ila Rum ko alakira sallallahu alayhi shawaruhu nabi shababun yushawiruhu an-nabi funankɛni de do alakira bɛ hakilila ɲini k'a fɛ hadisul ifki la n'o ye nkalon min tara ka da jɛnɛya nkalon min tara ka da an ba Aisha la alakira b'a ɲininka de denmisɛnnin fitinin don a fa de nana di alakira ma denmisɛnniya la fa fatura kɛlɛda la fa hakaza ale fana alakira b'a ɲininkali k'a la ka hakilila ɲini alakira bɛ kɛlɛbolo ta k'a d'a ma Rome kɛlɛbolo alakira y'o ta k'o d'a ma a ka taa fo ani Utab ibn Usyad shabun yaj'aluhu amiran ala Makkah alakira y'o kɛ gouverneur ye Maka u taatɔla kɛlɛyɔrɔ la wa Abdullah ibn Zaid Abdullah ibn Zubair fana nafsu shay'in yaqudu ghilman li mubayati nabi ale bɛ funankɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ko ayina an ka bayata alakira sallallahu alayhi wa sallam wa awwalu safir i n'a fɔ an bɔra la cogo min na Mus'ab ibn Umair alakira y'a ci ka taa Madinakaw fɛ yen nɔ k'a ka taa u wele u ka taa don silamɛya la ale de ye ambassadeur fɔlɔ ye mɔgɔ min silamɛyara bolo Madinakaw la a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen donna silamɛya la bolo ala ye nɔrɔ don du kɔnɔ ka sababuya kɛ Mus'ab ibn Umair ale ye ibadallah wa olu n'u ɲɔgɔn sahaba caman ibadallah o ka can kosɛbɛ n'an ko an bɛna olu bɛɛ tɔgɔ fɔ la'alla al-waqtu la yatasi inna shababa bil islam huwa khairu ata wa bina silamɛya ni funankɛ i ka dɔn funankɛninw ni silamɛya ye olu ye hɛrɛ de ye sɔnnifɛn de ɲuman don jɔlifɛn na ɲuman de don wa huwa bi ghayri al-islami ta'asatun wa bala ni silamɛya tɛ yen denmisɛnninw a bɛ kɛ kunnagoya ye a bɛ kɛ balaw ye donc u bɛna kɛ tiɲɛnikɛlaw ye dulɔminaw dɔrɔgutalaw jɛnɛyakɛlaw an b'a la deli ala k'an kisi ka bɔ a ma wa ala shababil muslim an ya'rifa dina min bɛ wajibiya funankɛni kan ale ka diinɛ de a faut que a k'a ka diinɛ de dɔn a bɛ diinɛ min na a k'a ka diinɛ dɔn bi bi in na n'i y'anw ka funankɛniw ɲininka k'u ka kuma alakira ka ɲɛnamaya kan u tɛ se ka foyi fɔ a la o n'a ɲɔgɔnnaw caman silamɛya histoire dɔ kan u tɛ se ka fɛn fɔ a la mais e ka diɲɛ dɔnkilidala dɔ ta i b'a ye u bɛ kuma a la u bɛ fɛnw kɛ n'i y'a lajɛ sisan surtout anw bɛ ni tile min na bi n'o ye TikTok ko tile ye i b'a ye pour que i ka vie caman sɔrɔ TikTok la il faut que k'i yɛrɛ kɛ kɔtɛ ɲɛtɛ ye k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye mais i b'a ye ni sɔbɛ bɛ mɔgɔ minnu na olu tɛ vie caman sɔrɔ mais tulonkɛmɔgɔw olu de b'a la ka ye ibadallah donc a ye silamɛya dɔnniya a y'o ɲini funankɛniw i n'a fɔ Abdulahi ibn Abbas ninnu tun ye dɔnnibagabaw de ye Ali ibn Abi Talib ninnu tun ye dɔnnibagabaw de ye silamɛya la o bɛɛ lajɛlen ye funankɛniw de ye wa yumathilu al-islam i ka silamɛya fana ye représenter kana maloya n'i ka silamɛya ye n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ la kana maloya n'i ka silamɛ ye mais i b'anw ka funankɛniw de e yɛrɛ mana ye i b'a dɔn k'a bɛ seli koyi mais n'a donna jama sugu dɔw cɛ la minnu tɛ seli i b'a ye a bɛ maloya taz bɛ diini i yɛrɛ bonya n'i ka diinɛ ye i yɛrɛ baya n'i ka diinɛ ye fi sulukihi i ka jogo la ani ka baara la wa i ka kɛ jɔn ye jɔn min na kariyalen de don ka bɔ walifɛnw olu kɔ i ka n'i yɛlɛma ka mɔgɔ juguw hasidiw mɔgɔ kunnangow a tɔgɔ de mɔgɔ minnu sigalen bɛ diinɛ na hali u sigalen don yɛrɛ la i ka n'i yɛlɛma ka olu lajɛ waliya'lama shab anna dina afdalu din funankɛni a bil'i kunkolo la k'a fɔ k'e bɛ diinɛ min na dɛ o de ka fisa ka tɛmɛ diinɛ bɛɛ kan ibadallah ala ka jɔn kana t'i yɛrɛ bila dɔnkɛ ni tɛgɛrɛfɔ ni dɔnkilida ni fɛn olu to yen quoi sɛbɛ siraw ta i ka sɛbɛ sen ta o la ala bɛ barika don i ka baara la wa anna kulla ma siwahu fa huwa zur wa batil fɛn o fɛn n'o ma kɛ silamɛya diinɛ ye dɛ o ye fɛn tiɲɛnen de ye wa o tɛ fɛn ɲɛnama fana ye
min be wajibiya funankɛnu min be wajibiya aw kan aw ye silamɛw de ye a ye waso ala ye fɛn min di aw ma fanga la ani se la ani farifoni na fɛ khidmati haza din nin diinɛ in ale labaarali la hali ni ko sisan ko jama k'an ka bɔ an ka taa ala ka diinɛ lase i b'a ye bi funankɛnu de ka ca diinɛ laseli la alhamdulilayi o ye hɛrɛ belebeleba de ye ka ɲɛsin ɲɛnamaya ma donc an k'a faamuya k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala a ye min kɛ an ye a m'o kɛ an ɲɔgɔnna ye minnu ma kɛ silamɛw ye an kana to ten dɔrɔn k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu tɛ foyi kalama min bɛ wajibiya silamɛ kan i k'i ka jamana fana dɔn min alhaq o y'i ka wajibi dɔ de ye fahuwa baladuka e ka jamana de don ta'budullaha fi i bɛ ala bato jamana min kɔnɔ wa ardun nasha'ata fi dugukolo de don i bangera dugukolo min na i lamɔna dugukolo min na a bɛ wajibiya i k'i faso i k'a lakɔlɔsi i k'a latanga i ka jɔ i faso ka jigiya kɔrɔ wa anna alayhi i k'a dɔn fana ko jamana ye min filɛ ɲɛmɔgɔw de b'a la olu ɲɛmɔgɔ ninnu o wulatu ninnu de amruhu wa ta'a fil ma'ruf i ka o labato baara ɲumanw olu kɛli la fɛn minnu ye ɲuman ye hakili la faama mana Mali kɔnɔ fɔlɔ faama min y'a fɔ k'an tɛ seli faama mana Mali kɔnɔ min y'a fɔ k'an tɛ sun faama mana Mali kɔnɔ min y'an bali ka bɔ jaga la min y'an bali ka bɔ hiji la donc o m'an bali foyi la faamaw m'an bali foyi de la fo dɔrɔn an yɛrɛ ka faamuya o de taara kɛ gɛrɛntɛ ye ka ɲɛsin an ma o kumana an ka ala bato ka ala labato k'an faw labato k'an faw labato k'an baw labato k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u labato madama o bɛ ɲuman sira kan ka ɲɛsin an ma ala dan faama minnu bɛ an kunna bi ala dan o Nations Unies tribune kan u y'a fɔ k'a fɔ ko fɛn min ye gwarijɛgɛniya ye olu t'o rekɔni cɛ bɛ furu cɛ de ma muso bɛ furu cɛ de ma muso ani cɛ olu b'o de jate furu ye quoi cɛ ni cɛ tɛ furu ye muso ni muso tɛ furu ye waliyahdhar an yakuna alatan yastakhdimuha al-a'da li fasad fil watan i kɔlɔsi jamanaden jugu o kana nin utiliser ka i bila i ka kɛ tiɲɛni minɛn ye k'i ka jamana labin quoi kana sɔn o ma quoi fanga tɛ sɔrɔ kare kɔnɔ fanga tɛ fanga ye ka taa fanga ka bɔ dɔrɔn ka taa fɛnw tiɲɛ ka fɛnw kɛ fɛn bɛ se ka mara kɛ o de ye kodɔn ani faamuya ani dɔnniya ye mais fanga tɛ foyi dilan ala shabab an yakunu da'iman al-irtibatu billahi ta'ala a y'a jija ani ala ka siri ɲɔgɔn na waati bɛɛ funankɛnu a y'a to ani ala ka siri ɲɔgɔn na waati bɛɛ min khilali ada'i sala fi waqtiha ka seli kɛ a wagati la wa fi makaniha n'a kɛyɔrɔ la wa kasratu zikr wa du'a a ye ala kosumuw caya ka duwaw caya a ye kuranɛ kalanw caya wal ista'anatu bih adamaden b'i yɛrɛ dɛmɛ ala ni ala ye a b'a ɲini ala fɛ ala k'i dɛmɛ i ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen na wa tawakkul alayhi i jigi da Allah subhanahu wa ta'ala kan i jigi bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kan i k'i jigi da ala kan wa i k'i ka azkaru ninnu sariya ye minnu daga i ye al-awrad sariya ye wurudeli minnu daga i janto olu la i ka olu kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ an balima funankɛnu min bɛ fara o kan a taklidul a'ma a ye ladegeli dabila ladegeli min n'a bɛ fɔ a ma ko fiyentɔya ka tugu mɔgɔ dɔ kɔ i t'a ka ko foyi dɔn i t'a ka fɛn kalama e kɔni ta ye dɔrɔn n'ale bɔra ka min kɛ e b'o kɛ i b'a ye masalan i b'a ye américain denmisɛnninw bɛ bɔ ni bugulu sɛngɛlenw ye e yɛrɛ bɛ bugulu sɛngɛlen don i bɛ bɔ n'a ye e cɛbakɔrɔtɔ i bɛ bugulu don i b'o ladege i b'a dɔn bugulu anw fɛ farafinna yan nɔ surtout Mali kɔnɔ yan nɔ n'i taara bamananw ka laada la ni i ye bugulu ye cɛmanin tulo la dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛmaden de don ko ɲamɔgɔden don bon o ye anw ka laada ye e fana bɛ tugu o ɲɔgɔnna kɔ donc kana sɔn olu ɲɔgɔn ma ou bien ka taa kulusi kɔfɛla bila ɲɛfɛ ka duloki kɔfɛla bila ɲɛfɛ k'i yɛrɛ tɛ kɔ tɛ ɲɛ tɛ ye somɔgɔ t'i la vraiment kana sɔn olu ma quoi funankɛniya kɔrɔ tɛ i ka taa nin vie ninnu kɔnɔ quoi adamaden yɛrɛ bɛ maloya ni fɛn minnu kɛli ye c'est-à-dire manokɛnɛw bɛ min kɛ dɔnkɛlaw bɛ bɔ ni sawo minnu ye goromɛtibaw ta k'o don i bolo la chaînebaw don i kan na ka kulusi baarabaw don e yɛrɛ bɛ kuru ka bila kulusi min kɔnɔ ou bien ka ala minɛ k'a kulusi yɔrɔ aw ka hakɛ to k'i bobara labɔ kɛnɛ ma bon funankɛni min ma se aw ka hakɛ to funankɛni min bobara ma se a ka kulusi kɔrɔ i bɛna jamana doni jumɛn d'a kunna k'a bɛ se o kɔrɔ
ikoloshi sa kana soma wa rasulu nahana an tashabbu bil kufar alakira ya ladi kabo kafiru ulu ladigeli ma faqala sallallahu alayhi wa sallam man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum ni mo min yere bon fe nyonya ni jamakulu minye iye o jamakulu iyo dodi donc akadi kuma be ka to ka islam dento ka to ka american style ke ki kumulo digi aka musoko nunke la kana son masa la'ana allah ala yulu danga cheminu bu yere bon fe nyonya ni muso ye ani muso minu bu yere bon fe nyonya ni chawye na bama no bama ko che muso ne walma chete muso te donc ko ala ka danga bu ko ni ya na toye yoro janfe abikinya na komi fakmata den na tola fle akumulo digilen do bugulo nin do ne ba klola ya na to ba fakmata den na tola fle mena sere ma ibishin ka yete ka foko burama de do ya bo ibishin ibe muso manin do na tola abikenya na ko shaka den na tola do bo ibe fona seri matumana mina ibishin ka yete ko ajara tu de do bo ma hada ni fana ye munye tuguni bolo ko obede civilisation ko obede nyeyele nyele min matake mbogotigi ni che fini donye walma che mani mbogotigi fini donay o matake nyele minye ate fo mako nyele blengo to na ke nyede nyele deja ambala dele alaka yafa anga jurumu ko ya rabbal alamin abdullah ibn amr ibn al-as radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam ikado alaka sallallahu alaihi wasallam donola aye raa alaihi saubaini muasfarain aye abdullah ibn amr ayaye fini flabala muasfaraini yani ukleru kasru nyona فقال له على كراكم ان هذه من صياب الكفار فني سفرودو نرمغلامادو كوا والما بلمانامادو فني بلماني abakana kwa muasfar ablemanamadu ala kira ya kana ala kira kama hadha min siyabil kuffar fala talbasuha kira kama ni kafir fini de kwa kana nunun vikana ya fini do beno ni yaye mola doro ebshina ka bara donti ni ye forogia ye mogomina ka banfla do ebshina dote vraiment as a muslim ni ko loshie mogomolo la tashoko fi islami etna sigati ga islamia la bo mado ga yafa amma kuma na fo chugodo ni buguni fini doso be fini mendo ni o ye mogomina la tashoko fi ebishinga dote ko ye doso de man tashaba bi qaumin fa huwa minhum ni yere bon fe nyogonya ni mogominu ni ibe ko lu dode hal na yasrula inoluti tabu la wal mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil adama de ibi jenyon ka dine tabulo de la allaje ikaka ka tugu mogomi onoka al-akhlau yawma idhin al-adu illa al-muttaqun Allah raddu mau bebe ke nyogon jugu fona kera minun ka je kera ala ko je ne dumba don bi funan kenu anga je te dore ye ko surun tege ko je ay wa cigarette mi ko je shisha mi ko je anga je flani wala eba ye malien to ibtala americain de kadi la hare no lu alaka americain dongli dalaw de kadi eno lu bita kunu ngon fe ba manan ko te ko maye choko bi ka batika sarade no ya kabi manati yere soro groupe do chela kaba o ko ni o ya bane wala shabab an yuhafizu ala rujulati abe wajibi ya funangeni ka ika cheya iko koloshi ika ke che mana ika chebalenya yere ika chebalenya mine wa yatajannaba kullama min sha'ni yud'if kana fa'o biga sawe ki lafu ki yoroma janya kabola wa taksar wa ma tashba wa tashabbu bin nisa ekani yere bon fe nyonya ni muso ye amba kunche ni kira ka hadisa do la'ana rasul sallallahu alayhi wa sallam al mutashabbihina bir rijal min an nisa wal mutashabbihati min an nisa bir rijal ala kira ko sallallahu ala kira ye maudanga chemin bayre bon fe nyonya ni muso ye ka muso danga muso min bayre bon fe nyonya ni che amba Allah subhanahu wa ta'ala deni anga ni sigi ala ka ke sigi barkalenye anye ala ka anyogona were na akofe ka ala deli au minum bala kan sui anga chaîne sanfe no ye TV Karabenta ye ka dugaw kaw ye ka kla ka dugaw nyini awfe ka kla ka nyini awfe ko TV Karabenta mago be sponsoring la aywa bolodo kokoroma la min be se ka an kokoroma do
aka kɛ i ka feerefɛn ɲɛfɔli ye walima a ka kɛ i ka yɔrɔ dɔ publicité ye inshallah an bɛ yen nɔ TV Karabenta bɛ yen o kama inshallah ka foli kɛ an ka caméraman ye an b'a Ala k'u siw barika ye Ala ka barika don an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na wa hada wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.